Anna lamine e cɛ faramuso ka denmisɛnnin babakɔrɔ Elhadji Grand Guédiolo Camara y'an sigilen kunnafoni bala ka kɛnɛ kan ka waleɲumandɔn foli ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ alamisa o alamisa e ni ne bɛ kunnafoni bala kɔnɔna la sabu jɛ ka baara Grand Guédiolo i b'a fɔ ko radio jɛ ka fɔ min ye sɔgɔmada o sɔgɔmada Grand Guédiolo e de bɛ kɔn ka bali dayɛlɛ k'a daminɛ 6h du matin fo ka taa bila 7h30 min ye maa tɔw bɛ sɔrɔ ka fɔ i kɔ nɛgɛ kanɲɛ 11 o ye sanga 30 sɔrɔ Grand Guédiolo o ye laada jɛ ka fɔ kumasoba kɔnɔ n'o waati sera ko radio jɛ ka fɔ ka kunnafoni bala waati sera maaw b'u gɛrɛ radio la maaw b'u gɛrɛ télévision kɔrɔ Grand Guédiolo minnu bɛ k'a lamɛn canal fɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ jamana cɛmancɛ bolo la ka taa bila jamana kɔfɛ bolo la Grand Guédiolo bɛɛ lajɛlen n'a ka lamɛnni sira don minnu yɛrɛ bɛ k'a lamɛn réseau kan an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'u ni ce Grand Guédiolo kanu ma ka fɛn min fa o ma jufa anw tɛ wari di maa ma an tɛ sanu di maa ma Grand Guédiolo maa o maa bɛ jɛ ka fɔ lamɛn bɛɛ b'a lamɛn n'i ka sira ye bɛɛ b'a lamɛn n'i ka hakilina ye n'i ka kanubagaciya ye Grand Guédiolo an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn ko Ala k'an to ɲɔgɔn ye Ala k'an mɛn ka ɲɔgɔn lamɛn Ala k'an mɛn ka ɲɔgɔn bilasira Grand Guédiolo Ala kana fɛn bɔ an da min bɛna ni gasi ye min bɛna ni tiɲɛni ye min bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan min bɛ jamana sankɔrɔta min bɛ jamanadenw nisɔndiya Ala k'o bɔ an da waati bɛɛ maa kelen baara man di bi baara maa 4 don nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Jibi Jakite bolo o ye kɔrɔlen ko ye nin dɔgɔkin bɛɛ lajɛlen b'ale bolo radio jɛ ka fɔ officiel ani YouTube o bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye Ami Jakite ye sɔn duman ni ja duman o b'ale bolo nin waati la e ni ne ye a fɔra k'an ka kunnafoni lase bi sɔgɔmada na e ko cogo di Boya Jabatɛ an kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ tabaliba in kan dɔwɛrɛ t'an ma o sɛbɛn fura mun ni kunnafonidilaw y'a bɔ an k'a ta an ka nafolo la ka n'a da ka kumabaw tɔmɔ o tuma ko anw yamaruyalen don k'an wajibiya an ka a lakali lakalibaw ani lamɛnlaw u k'a lamɛn karamɔgɔ Buwa kɛnɛ filɛ nin ye donkan ye Grand Guédiolo an tɛna se k'an da don nin baara in na n'an ma tasibila kɛ k'a ɲɛsin Bukari Tarawele ma kunnafonidila don jɛgafɔla a bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ Bukari Tarawele latigɛ y'a sɔrɔ min ye hakilina mun y'a sɔrɔ ani maa min cɛ n'o ye Seku Umaru Karaniara ye Grand Guédiolo su fara tile kan an b'an bolo fila dan kɔ ka yafa ɲini Seku Umaru Karaniara fɛ ka yafa ɲini Seku Umaru Karaniara balimaw bɛɛ fɛ u ka Bukari mago to u ka mago to janko Bukari bɛ se ka na ka kunnafonidi baara la o tuma k'a yira Seku Umaru Karaniara n'a balimaw bɛɛ la k'u ka yafa ma Ala na kira kama u ka Bukari mago to an bolo fila b'an kɔ dɛ wa an jo t'a la fɛnɛ an bolo fila b'an kɔ u ka hakɛ to namu an jo t'a la tiɲɛ don namu nka ne ni fana Guédiolo ne bɛ baara kɛ jɛgafɔ la Bukari jɛɲɔgɔn ye namu ne ye k'a kɔlɔ 100% ye ne fana ye n da don Ala ka Karaniara deli namu a b'a bila o ye tiɲɛ o y'o bannen de ye kuma t'o kɔ bilen Ala k'o kɛ Grand Guédiolo yarabi Ala k'a labila yaasa a kana ka kunnafonidi baara la an bɛ taa Jibi fan fɛ ayiwa an ye doni fɔlɔ an y'o kɛ filanan an filɛ o kɛnɛ kan nin y'a bakuruba nun donnen yɛrɛ ye o kuma b'i bolo Grand Guédiolo jona ne bɛ n tigɛ don l'indépendant maa min sɛbɛnni k'a tɔgɔ ko Musa Sayon Kamara Musa Grand Guédiolo a ko an ka taa Nations Unies ale ka min ye Conseil de sécurité kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko ni lajɛ belebeleba in kɛra Nations Unies Grand Guédiolo a bɛ tali kɛ mun kan o de ye basigi ko kuma ye sɛbɛnnikɛla ko a ko jɛrɛjɛkulu min y'a nun don o de ye CEDEAO ye n'o ye farafinna tilebiyanfan min ye jamana o ɲɛmaaw faralen ɲɔgɔn kan de ye laɲini kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa fila yera kɛnɛ ka CEDEAO tɔgɔ la n'o ye CEDEAO ale ɲɛmaaba sabu san o san ɲɛmaaya bɛ ta ka di jamanakuntigi kelen ma Sierra Leonekaw ka jamanakuntigi Julius Maada Bio ale de y'a ɲɛmaaba ye sɛbɛnnikɛla ko jɛrɛjɛkulu wɛrɛ sigilen bɛ kɛrɛfɛ Grand Guédiolo min ye ko ɲɛnabɔbaw ye n'o ye commission ale ɲɛmaaba o tan bɛ k'o di cɛba dɔ fana ma n'o ye Umaru Alu Ture ye sɛbɛnnikɛla ko ni maa fila u taar'u jɔ min ye Nations Unies ka Conseil de sécurité i b'a ye k'a fɔ an genne kan kuma ni kuma minnu tun bɛ yen Grand Guédiolo tulo kɛrɛbɔsigi a bɛ tali kɛ mun kan o de ye diɲɛ selekina ni ɲɛmaaw ka wulikajɔ kɛ farafinna tilebiyanfan dɔw bɛ yen k'a ka goni ye baki u ye tɔgɔfɔw yɛrɛ kɛ Mali Burkina Faso Niger ye o tuma ko n'u ma wulikajɔ kɛ joona k'a bɛna gɛlɛya dɛ
sɛbɛn la ko grand ke min kɔni laɲini ye y'o ta ni k'o lase Nations Unies ale ɲɛmaa ma n'o ye Goto Anthony Terres ye sɛbɛn la ko i b'a ye k'a fɔ u mago bɛ maa minnu na grand ke min ye joona urgence n'o fɔra u ye ko telima grand ke min ye maa 1600 ani ɲari o kuma ko k'o bila ka na lakana baara la sɛbɛn la ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen ko don n'a nataw la a bɛ se ka t'i jɔ maa 5000 la ko maa 5000 de bɛ se ka nin ko in dilan ka ɲa bamanciya wale u bɛ se ka basi cogo min na sɛbɛn la ko a ko k'a daminɛ farafinna tilebiyanfan saheli bolo ka taa bila min ye Cadi galaka da grand ke ko nin baara min na ta k'a ɲɛsin o de ma sɛbɛn la ko i b'a ye k'a fɔ Mali tɔgɔ la min kɔni ye Nations Unies la Mali ka cɛba dɔ bɛ yen n'o ye Isa Konfuru ye Isa Konfuru ko ni den jara maa min ye ka tɛmɛ denba kan suya ko b'i kɔnɔ Mali lakana o bɛ Mali ɲɛmaaw de bolo AES lakana o bɛ AES ɲɛmaaw de bolo maa wɛrɛ kan kundoni ta ka t'i sigi n'a ye k'a lakale baki grand ke ko mun de b'i kɔnɔ ni den selekina ni maaw wulila k'u jɔ cogo n'an ka ɲɛmaaw ma sɔn k'u ka na an ka jamana kɔnɔ o kuma k'u tɛ na dɛ u si bunna k'u sago ka na yan Mali m'a fɔ maa ye k'i kana Mali lakana Mali sɔrɔdasi minnu bɛ yen grand ke u bɛ k'u ka sɔrɔdasiya lakana baara kɛ AES m'a fɔ maa ye k'i kana lakanani la o kuma ko mun na olu bɛ bila anw ɲɛ ko an kan tɔgɔ dɔn dɛ nin bɛ sɔn ka kɛ namasafara ye dɛ n'o dun bilali senkɔrɔ i bɛ tiɲɛ dɛ ni min tɔgɔ dɔ i bɛ bin dɛ kosɛbɛ min ye Isa Konfuru ye grand ke a y'a jira k'a fɔ Mali lakana a latigɛ bɛɛ lajɛlen bɛ Malidenw de bolo jamana ɲɛmaaw ni jamanadenw grand ke ko min ye lakana baara ye i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ jamana in kɔnɔ min kɔni ka jilaja kosɛbɛ sɛbɛn la ko a ko min kɔni nin kɛnɛ mun sigira grand ke i b'a ye k'a fɔ ko k'u tɛ waati jan nɔfɛ koyi ko Nations Unies ɲɛmaaw Conseil de sécurité k'u ka nɔbɔ nin ko in na joona ko sabu olu sigilen ɲɛ bɛ fɛn mun na ko gɛlɛya belebeleba don o kuma min kɔni olu ka kuma ye dɛ nka an ka laɲini tɛ an ka kuma tɛ dɛ problème filɛ nin ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ Musa San Kamara ale ka sɛbɛnni don Buwa Jabate l'indicateur du renouveau kɔnɔ Y Dumbuya a kuma na kɛlɛkɛminɛw k'a minɛ kɛlɛkɛlaw la k'a da an ka bɛnko la an ka don da kelen fɛ n'o ye récession ye ne jamana faamaw kɛn bɛ k'a bolo da n bɛna k'a kaw fo ye Buwa ko nin kɛra jamako dan de ye koyi ko jama yɛrɛ natɔ k'i b'a dɔn ko laɲini min ye n'o bɛ ka kɛ ko a ni sababa don o la sa wele bilala u ma ya kuma b'a la a kɛlɛkɛcɛw n'o nana MSA u nana ka na jɔ kɛnɛ kan yasa welekan min n'a fɔr'u ye u k'a lamɛn dɔwɛrɛ tɛ kɛlɛkɛminɛn minnu b'u bolo ka an kɛlɛ u k'a da an ka kɛ kelen ye fa kelen ba kelen ka don da kelen fɛ an ka bɛn ko la o la sa i bɛna ka na ye tiɲɛ yɛrɛ la Buwa ko nin kɛra jamako da de ye ya kuma b'a la wa ko jamako in ko b'a yira k'u welela fɛn min na k'a b'u sɛbɛ de la ya kuma b'a la mankan ka ban pewu an ka kɛ kelen ye o de la nin jamabaden ye u bɛ kɛnɛ ka kuma min ala la bɛɛ lajɛlen y'i hakilinata k'o di an ka jamana fabaw fɛɛrɛ min kɔni b'u fana kɔnɔ bɛn bonya karama sigiɲɔgɔnya badenya o ye an ta ye nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra Menaka a dugukolo de kan i bɛn'a ye baara min n'o filɛ ka kɛ Menaka dɔrɔn tɛ koyi région 3 bɛ yen baara in ɲɛsinnen bɛ olu la yafumaya b'a la Kidali ale bɛ o la Segu bɛ a la Moti fana bɛ a la yafumuya b'a la nin ko in tiɲɛ yɛrɛ la dɔwɛrɛ tɛ jamana in basigi bɛ se ka don a kɔnɔ cogo min jamana in an bɛ se ka kala ɲɔgɔn na cogo min fɛn in a tɛmɛ ka se a tɛmɛ ka bila o binan de kɔnɔ yafumuya b'a la kana k'o ka sabati yafumuya b'a la hakililajigila Mali bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn nin baara min n'an filɛ ka kɛ nin ye ko u y'a kurumɔ kari kunfɔlɔ kɛ ayiwa san 2024 nka programme kura n'u filɛ k'a nun don o nun de don na février kalo tile 11 san 2025 dɔwɛrɛ tɛ ko ye kɛlɛkɛcɛkɔrɔ maa 2000 olu ka minɛnw bila kɛlɛkɛminɛnw bila u n'an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o bɛ a programme a kɔnɔna la yafuma b'a la o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen i bɛn'a ye halisa dɔwɛrɛ tɛ ko an bɛ bɛn de ɲini ayiwa ka maa 1000 k'o fana bolo k'o don ca la n'o ye kɛlɛkɛcɛkɔrɔ ninnu ye o bɛɛ lajɛlen kɔrɔfɔ o bɛ a kɔnɔ Buwa nin wele ko min filɛ nin ye i bɛna ka na ye jɛrɛjɛkulu wele bɛ yen n'o ye ayiwa mouvement ko tabale ale kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ale
ko k'ale tɛ ka da nin ko in na dɛ k'ale dan tɛ nin ko in na ko nin tɛ kuma gansan de ye faamaw dun y'a yira yakuma bala ko nin ye wulibali de ye an ka fɛn fɛn tɛmɛna fɔlɔ an k'an kɔ don o bɛɛ lajɛlen la ka kura ka na ni o ye o dun tɛ dɔwɛrɛ ye buwa yaasa a ko a yanga bɛ se k'a sɔrɔ kɛlɛkɛcɛkɔrɔ ninnu k'an bɛɛ lajɛlen de ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min bɛ k'u ye an k'a lajɛ a ka don ba la a yanga ka bonya u ka nafa sɔrɔ sira k'o sɔrɔ a ko la l'indicateur de renouveau a kɔrɔfɔ bɔra a kɔnɔ Y Dunbuya a ka sɛbɛn don tɛmɛ ni sɛbɛnfura ye Grange ni k'i ka kuma k'a tɔ dalafa Grange min ye kunu tɛmɛna an bɛ bi la Grange cɛba minnu bɛ Mali kunna bi o ni kunu jateminɛw tɛ kelen ye yɛlɛmaw tɛ kelen ye hakilinaw baaraw tɛ kelen ye Grange b'a ye k'a fɔ cɛba minnu bɛ yen Grange n'olu ye ko daminɛ u b'a sen fo ka nɔ de bɔ a la denmisɛnninw ɲumangana bloku tɛ kow la bi dɛ bi ta y'a yɛrɛ yɛrɛ ye i ka sɔn fasoden ɲumanya ma walima k'i gɛn ka bɔ an kɔrɔ walima i ni min ka kan o ka da i kan Grange min ye DDR a maaw ye maa minnu tun kɛn bɛ ka marifa ta jamana kama an yafara an sɔnna ka segin fasoden ɲumanya la o tuma i bɛ na n'i ka marifa ye Grange i tɔgɔ bɛ sɛbɛn min kan ka k'i ye o kɔfɛ o baaraw bɛ boloda général de corps d'armée Ismaël Ouaké Grange ale tɛ don namarala maa si fɛ n'a ye fɛn fɛn fɔ nin ko in na o ye Bill Haki Grange ne bɛ n tigɛ don tuguni l'indépendant sɛbɛnnikɛla ye Abdoulaye Jara an ko a ma ko blocus continental sɛbɛnnikɛla ko Grange a ko nin fiɲɛ bɔra min fiɲɛ duman a ko n'i ye Madinɛ Sako lajɛ n'ale bɛ tali kɛ Banaba marabolo la Grange min ye Mali sɔrɔsiw ye an y'an tigɛ ko min ye tiɲɛnikɛlaw joli la dɛ sɛbɛnnikɛla ko sigi tun kɛn bɛ ka nin makɔnɔ a bɛ san 2 bɔ n'i ye kow taabolo lajɛ Grange Banmanci n'o ye n ta sidɔn ye sugu bɛɛ jadisi narcotrafiquants tafani nafan tɛ maa minnu na sɛbɛnnikɛla ko Grange u tun kɛn bɛ ka taa fiɲɛ tigɛ dugudenw na min kɔni ye ka dugudenw ka se k'u terroriser k'u minɛ k'u hakili ka basi ni ka dɔw ba dɛbɛ ci ka dɔw lafu ni ka tila ka jaga minɛ maa dɔw la i bɛ jaga minɛ Ala de ci Grange Mali tɛ silamɛ jamana ye Mali ye jamana laïque ye n'o ye pays laïque ye Mali sɛbɛnfura kɔnɔ a b'a kɔnɔ ko laïque don an bɛɛ dama ka kan la ni silamɛ ka ca o ye tiɲɛ ye chrétien b'a kɔnɔ min ye n tɛ diinɛ la o b'a kɔnɔ maa maa bɛ taabolo la bɛɛ b'a kɔnɔ wa bɛɛ kan ka mago t'i ka taasira kan maa kana baga mɔgɔ ma maa kana gasigɛ mɔgɔ la ko e de ye nin ye jamana kuturu sɛbɛn ko jamana in ko silamɛ jamana tɛ hali ni silamɛ ka ca kɔnɔ Grange pays laïque o ye an bɛɛ dama ka kan an bɛɛ kan ka diinɛ baara kɛ Mali y'o de ye sɛbɛnnikɛla ko Grange n'i ye kow taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye ni Banmanciw ye kabini dɔɔni u donna dugu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ kilomɛtiri 40 bɔɲɔgɔnko o de tun b'u ni Banaba dugukɔnɔna cɛ sɛbɛnnikɛla ko Grange min kɔni ye ka munumunu duguw ni ɲɔgɔn cɛ ni min ma taa Madinɛ Sako Grange o b'i tila o bɛ taa dugu wɛrɛ la n'o ye Kɛruwane ye ka taa bila Badunbera sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Tubakɔrɔ ye n'o bɛ Banaba marabolo fana la sɛbɛnnikɛla ko Grange u ye maa minnu ka bagan minnu la dan t'a la u ye maa minnu ninkɛnɛ karaba dan t'a la ka tila ka sigi nege bɔ maa minnu na dan t'a la sɛbɛnnikɛla ko Mali armée kun sigilen ɲɛ bɛ nin bɛɛ la u bɛ ka labɛnw sabati sɛbɛnnikɛla ko Grange min ye labɛnw sabatilen ka ban ni Banmanciw u ka nin tiɲɛni hakilina jugu in Grange kunnafoni bɔra ka santalama kunna sini Grange n'o bɛnna tarata don ma i b'a ye k'a fɔ Mali armée a taara daraka kɛ ni maa kuntanw ye sɛbɛnnikɛla ko ni k'u bɛɛ fa ka ban maa 200 ni kɔ u bɛɛ taa lahara pewu bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko Grange min ye Mali armée ye u ye nin professionnalisme mun kɛ Grange b'a ye k'a fɔ ni ka maa ninnu k'u lakori u b'u ka janga woloku la tuma min na u sina ka asso kɛ de n'a fɔra ko asso sɔrɔsiya la o de y'an ka girin ka taa min kɔni y'an ka dabali n'an ka fɛɛrɛw ye an ka se ka t'o baara boloda Grange min ye ka dɔw kunci ka dɔw dafara ka dɔw cɛtigɛ i b'a ye k'a fɔ ka sin ka ni Banmanci maa 200 ni kɔ ni ka sin k'u ɲɛ tunu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ka t'u ɲɛ yɛlɛ lahara sɛbɛnnikɛla ko Grange kɛlɛkɛminɛ minnu tun b'u bolo n'u ka mobiliw ni ka tila k'a bɛɛ salo caman bɛ olu fana kɛra bugurijɛ ye sɛbɛnnikɛla ko Mali armée kɔni y'a yira k'a fɔ u ye sanayɛlɛ belebeleba dɔ sɔrɔ sabu fiɲɛ jugu min tun bɛ nin yɔrɔ in na nin y'o baara bannen sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dugudenw ye u y'u ka nisɔndiya belebeleba yira k'a daminɛ Madinɛ Sako ni Kɛrɛwani k'a yira k'a fɔ min tun bɛ dugudenw kan Grange ko nin ye lafiya kɛnɛ kan da de ye o tuma sibantɔ wɛrɛ jumɛn bɛ na u ladege n'i kɔni nana maa ta fitina i bɛ na nka i bɛ na nka
i tɛ segin dɛ n'a y'i ja sisan bɛ taa minnu fara u tun bɛ yɔrɔ min na sɛbɛnnikɛla ko grand kɛ ni bɛna ŋɔni belebeleba de bɔ dugudenw sen na min y'u ka sigi baaraw ye ka min fɔ ka da u kan Mali armée grand kɛ ni maa min bɛ min kɛ i ko k'i ka armée dɛmɛ armée bɛ wuli ka jɔ fɛn fɛn la a bɛ ka k'anw jamanadenw de ye armée bɛ fɛn o fɛn na a bɛ ka kɛ jamana de ye grand kɛ foyi tɛ min ka girin ni lakana ye n'i y'a min ɲɔgɔnna gɔngɔn durumala tɛ i dɔrɔn fila de bɛ duguma i ɲɔgɔnna kokokɛla tɛ hali anw filɛ kuma min na armée de b'an kɔfɛ dɛ ni armée tɛ yen grand kɛ an ja tigɛlen an bɛ se ka nin kɛ yan min ye armée an bɛɛ ka kɛ cɛbaw de ye bɛɛ n'i ka lakana sira bɛɛ n'i ka faso kanu sira an ka Mali armée dɛmɛ jan k'u bɛ se ka sebaaya sɔrɔ nin jugu kan jugu minnu bɛ k'an ka sigi gɛlɛya an ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ Ablaye Jara ale ka sɛbɛnni don Boy Jabate n bɛ n tɛgɛ don n bɔra ni les jours ye a bɔ ko 487 de ye nin ye Boy ko kasabi ŋanamu ko a bɛ cantine scolaire la yakuma b'a la tuguni awɔ $60,000 n'a kun ganfɛ o kuma o de bɛ sen na ni wulikajɔ min kɛra yakuma b'a la vérificateur fɛ vérificateur général BBG ka a sɔrɔla gestion ni cantine kan ka kɛ n'o ye cantine scolaire ye ayiwa u ye a jate dabɔ ayiwa san 2022 23 24 25 fo kana se janvier kalo tile 30 ma yakuma b'a la ko u ye jateminɛ min kɛ tiɲɛ yɛrɛ la kasabi a ŋanamunen don yakuma b'a la a bɛɛ lajɛlen k'a bɛ taa jɔ CFA wari miliyɔn 65 a n'a kunkanfɛn yakuma b'a la CFA wari la a buruna wa a dunna de dun kɔni de ye nin ye n'i y'a ko jate minɛ ko a ko bɛɛ lajɛlen la $5,000 a n'a kunkanfɛn k'u kɔni sera k'o bɔ ko k'o yira justification t'o ye nka kasabi ko kuma min kɔni bɛ fɔ $60,000 a n'a kunkanfɛn ko bɛ k'o de ta u nana ka na sɛgɛsɛgɛli boloda yakuma b'a la i bɛna ka na ye tiɲɛ yɛrɛ la ko ŋanamu ka ɲɔ ka a ɲana ka sabu kɛ dépense minnu bɛ kɛ a si tɛ kɛ ni fɛn ye fɛn min ni ladiriya sɛbɛn don o la sa Centre national de cantine scolaire CNCS olu fana yakuma b'a la i bɛna ka na ye ala la olu fana fan fɛ dɔ talen don ye nin baara in bɛɛ lajɛlen i t'a kɛ ni teri t'i la ni dɛmɛbaa t'i la u dɛmɛbaa belebele ye o ye ayiwa PAM mɔgɔw ye ani catholique relief service olu fana bɛ u sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ yakuma b'a la nka Boy tiɲɛ yɛrɛ la a baara fɛn fɛn n'a kɛra kasabi ko sira fɛ k'a bɛɛ jɛngɛlen a si ma a kun sɔrɔ CNCS i bɛna ye ko olu kɔni bɛ lɔkɔlisow la nka olu ka jate ko tiɲɛ yɛrɛ la kala tɛ se ka turu a ko si kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen i bɛna ka na ye collectivité territoriale olu fana tɛ fɛn kalama a ko la ka CGS mɔgɔw k'olu former k'o fana si tɛ ka kɛ yakuma b'a la n'o dun kɛra ala la fɛn caman bɛ yen nɔ olu bɛ se ka kɛ jɛlenya o kɔnɔna la nka olu si tɛ ka formation sɔrɔ BVG a kɔni y'a yira yakuma b'a la a bɛ min fɛ teliya la u k'a lajɛ CNCS ayiwa u ka maa nommé nomination olu ka kɛ yakuma b'a la surtout ka ɲɛsin comptable la comptable jɔlen o tɛ u bolo ko formation o ka kɛ ka ɲɛsin CGS maaw la wa collectivité fan bɛɛ lajɛlen yakuma b'a la yaasa jatebɔ ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ u la u ka bordre de livraison minnu fana bɛ kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko o si tɛ a donna a si tɛ jour la 60 millions min kɔni bɔra o n'a kunkanfɛn tiɲɛ yɛrɛ la ko a gɛlɛyara yakuma b'a la debi bɛ yakuma b'a la o kɛrɛnkɛrɛnya sa CFA wari ko tiɲɛ yɛrɛ la CGS $14,000 o n'a kunkanfɛn o fɛn bɛ ka ɲɛsin olu fana la yakuma b'a la k'o justifie CNCS i bɛna ye fɛn min n'olu fana y'o sɔrɔ ka bɔ PAM fan fɛ olu y'olu bɛɛ lajɛlen jate k'o bɔ nka ala la ko u k'a lajɛ PAM ani CAP min bɛ ka taa ɲoro u k'a lajɛ u k'olu bɛɛ bolo don a ko la yakuma b'a la baara in a bɛ se ka ɲɔɲɛ u bolo cogoya min na n'o kɔni kɛra ala ayiwa baara bɛ se ka ɲɛ u bolo nka
vérificateur général a ye nin jate fɛn fɛn bɔ k'a yira ko nin de dunna nin tɔ de ye nin ye k'u y'a di fanga mɔgɔw ma dɛ cour suprême ala la ko dɔ dira olu ma ayiwa kiiritigɛyɔrɔba min fana bɛ yen n'o ye procureur de la république ye n'o bɛ finance kunna ko sɛbɛnfura taara yen fana kunnafoni an y'a bɔ le jour kɔnɔ u ka bi bɔli don Granke bili sanfɛ bolila ale b'a fɛrɛ minɛ yɔrɔ dɔn ne bɛ n tigɛ don joona le soir de Bamako sɛbɛnnikɛla ye Laya Jara Jarakɛ a ka kalimu ka di Granke an ka taa pankuru jigi kɛnɛ Modibo Keyita la min ye senu ye Granke yen polisiso k'a ye ɲɛma kura sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko maa min tun ye commissaire ye n'o ye Ibrahima Kebe Granke kunnafoni bɔra ka santalama min ye kunasini tarata ni k'a yira k'a fɔ ko Kebe bɔra directeur la a la bilala ni maa wɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko k'a da mun kan n'i y'a lajɛ ko foyi sababu tan tɛ n'i ye polisiw ka directeur général lajɛ n'o ye contrôleur général de police Yusufu Kone Granke ale de ye yɛlɛmaba dɔ kɛ Granke yɛlɛma in i b'a ye k'a fɔ a bɛ tali kɛ lakanako kunda sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kunnafoni sanumaw lajɛ a ko min ye police de l'air ye min ye police de l'air et des frontières ye Bamako senu k'u jɔyɔrɔ ka bɔ fo k'a dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko pankuru jigintɔla pankuru wulitɔla i b'a ye k'a fɔ ba polisilakaw u jɔyɔrɔ ka bon sɛgɛsɛgɛli baara kɔnɔ sabu Mali donda ani Mali bɔda Granke b'a fila bɛ wele n'a ye sɛbɛnnikɛla ko maa minnu bɛ bila hakili juru cani n'o don baara bɛ kɛ dabali ni fɛɛrɛw ye minɛnw da kana jigin cogo min na jamana ka hakilina ye fɛn min ye o baaraw ka k'a kɛcogo lakisɛ la sɛbɛnnikɛla ko o tuma ko yɛlɛma in kun filɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Kebe ye n'o Ibrahima Kebe Granke k'a y'a seko n'a damayira kɛ o tuma ko jamana baara yɛlɛma de b'a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa min yɛrɛ ye ko faamu kosɛbɛ a ko jɔkunjan tɛmɛnen jamana kuntigi Granke ko yɛlɛma dɔw donna Mali armée kunda ni ka maa dɔw b'u jɔyɔrɔ la ka na ni maakɔrɔ dɔw ye ko bɛɛ stratégie ko de sɛbɛnnikɛla ko min ye polisiw ka ɲɛmaayaso ye ale fana n'a hakilina mun kɛ k'o fana bɛɛ stratégie ko de ye Mali pankuru jigi kɛnɛ a ka se ka kologiriya lakana kɔnɔ cogo min na Mali ka hakilina ye fɛn minnu ye Granke o baara ɲuman ka se ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko maa min taara ka bila ye an bɛ don min na ko bi o de ye commissaire Abdoulaye Mamadou Traoré Granke k'ale bilala Ibrahima Kebe nɔ na min kɔni ye hakilina mun taara ka sɛgɛrɛ n'o ye contrôleur général de police fɛ Yusufu Kone o de ye ka se ka lakana baara ka gɛrɛntɛ bin kana kɛ mɔgɔ kan dɛ nka ka lakana baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko a bɛ bila o minɛn nin kɔnɔ n'i y'a lajɛ ko hakilina wɛrɛw bɛ ka fɔ nin ko in na k'a n'o ka jan dɛ yɛlɛma baaraw de don ni ka dɔ bɔ yen ka dɔ la na Granke lakana baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na o tuma ko min kɔni Ibrahima Kebe k'a wele n'u k'a bila baara wɛrɛ la baara kumaba wɛrɛ min ka girin ni kɔrɔlen ye o tuma ko yɛlɛma in bɛ bila o de minɛn kɔnɔ n'o tɛ ko k'a fɔ ko wɛrɛ ko abada ko Kebe wele kun t'o ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le soir de Bamako Laya Jara ale ka sɛbɛnni don Boajabatɛ Nouvelle Horizon ale kumana ko cogo de maa min ye sɛbɛnni kɛ Seydou Konatɛ ba Seydou a ko cogo de ayiwa douane malienne Buaku ye baara belebeleba de kɛ sogo cɛjugu k'o ladon an bara douaniers u y'a bɛɛ minɛ tɔni gendarme wa douaniers de don tɔni 9 u ye tɛgɛ da ka yakuma b'a la dɔwɛrɛ tɛ dɛ sogo bɔlen jamana wɛrɛ la k'u kunsi an kan wa douanier minnu ye a kɛ douanier minnu n'u ɲɛsinnen don ji u n'u ka batoniw moteur mafɛnw o ye ninnu u ka kulun 2 u sina ka ngara da u ɲɛ ten jaja renseignement de dilen don o fana ye renseignement ka baara kɛ n'a ye fo ka taa nɔbɔ ni a ye u sina ka tɛgɛ de da ninnu ka ten ŋami tɔni 9 sogo cɛjugu Granke ka i ladɔnniya o la Mali ka 22 septembre défilé tɛmɛnen i ma douaniers ka baton caman tɛmɛtɔ la ni baton ninnu de bɛ ji kan sisan e ni ne an bɛ kuma la waati min na dɛ baton de bɛ ka patrouille kɛ ji kan olu fana ka patrouille kɛ yɔrɔ ye ji de ye dɔw bɛ ka patrouille kɛ carré kɔnɔ dɔw bɛ ka patrouille kɛ tu kɔnɔ dɔw bɛ ka patrouille kɛ ji kan ani avion fana la maa jumɛn b'i to si bantoya la k'e bɛ tila ka t'i yɛrɛ di olu ma ni fɛn jugu ye k'e bɛ don jamana in kɔnɔ douaniers tɛ sɔn karataw don i b'a ye ko in kɛra araba kalo tile 19 novembre kalo ka na bila kalo tile 20 de la san 2025 k'a kɛra 1h du matin o waati de la élément minnu n'u bɛ brigade fluviale la Bamako district o maaw olu ka baarakɛ nɔ de ye nin ye yakuma b'a la ɔ k'u ye baara in kɛ ni mun ye kunnafoni i b'a dɔn o ye gendarme de ye o i y'a ye
brigade fluviale Bamakɔ yan u filɛ nin ye BCEAO kɛrɛfɛ olu de ka yɔrɔ ɲɛsinnen don BCEAO ma k'u kɔ don ji la olu ye gendarme de ye gendarme ka brigade fluviale gendarme ka unité minnu bɛ yen u ka baara bɛnnen don ji larawulili ma kosɛbɛ gendarme ninnu tiɲɛ yɛrɛ la u cɛw don cɛ gwɛlɛnw don cɛfarinw don jamana fini u y'a ta ni hakilina min ni miiriya min ye baara a bɛ ka kɛ n'o ye kelen a tɛ k'a jɛ u kɔni y'o nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ wa i bɛna ka na ye ala la u nana ka na u den k'u sɛlɛko mɛlɛku ka taa tɛgɛ de da ninnu ka yakuma b'a la o dun y'a sɔrɔ cikanw ni kunnafoniw de didira ɲɔgɔn ma u ka baara kɛ ni o ye yakumuya b'a la batoni n'u k'a ma ko pirogue o fila o chargelen bois 900 cartons de viande fraîche sogo kɛnɛkɛnɛni o carton 900 i bɛ n'a kana ye o de tun b'o bolo foyi t'a kɔnɔ sogo kɔ a bɔra ma fɔ ko n'an bɔra ayiwa an kɛrɛfɛ dugu dɔ la dɛ o tɛ dɔwɛrɛ dɛ o ye Laginɛ de ye o i y'a ye i bɛ sɛ carton fɛn fɛn ye fo n'o ye biɲɛw ye min ye cɛgɛnw ye a bɛɛ de bɛ bɔ yen ka na yan yɔrɔ fila tɛ yɔrɔ kelen don kosɛbɛ namu k'u kɔni ye jate bɔ k'a lajɛ ka taa ka na k'a bɛnna tɔni 9 de ma yakuma b'a la a filɛ dɛ nin wuli ka jɔ min n'a kɛra yɛrɛ ka kuma an ka gendarmew fɛ Buwaku ye baara de kɛ dɛ a filɛ dɛ u don k'u y'u kalikan min di an ma ko ni Ala sɔnna a ma fɛn cɛjugu o fɛn cɛjugu k'a si tɛ don an ka marché kɔnɔ yakuma bɛ a la o la sa i bɛna ka na ye jamana ɲɛmaaw u kɔni ye danaya min da u kan ani u yɛrɛ u ka ɲɛmaaw ye min baara kɛcogo min f'u ye k'olu tɛna bɔ o minɛn kɔnɔ fo ka taa min kɛ fɛn o fɛn kɔni ko o ye fɛn ye fɛn min tɛ sariya kɔnɔ k'i bɛ don n'o ye jago sira fɛ k'olu bɛ o minɛ u jo don dɛ ko min kɛra da o la yakuma b'a la o bɛɛ lajɛlen b'a yira yakuma b'a la ko baarakɛminɛnw o damanda ɲuman de bɛ olu bolo olu yɛrɛ fana kalannen don baara kɛcogo la ko tɛ taa k'olu dan fɛn jugu tɛ don an ka jamana kɔnɔ olu ɲinɛ ma yakumuya b'a la nin sebaya min n'u filɛ k'o sɔrɔ yakuma b'a la dɔwɛrɛ tɛ koyi i b'a dɔn jagokɛla cɛjugu olu minnu bɛ nin fɛn jugu ta ko k'u ɲɛsin an na k'olu fana kɛn bɛ k'u ɲɛ ɲɛgɛlɛ jɔ cɛ finitigiw muso finitigiw k'olu de ye nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ yakuma b'a la yaasa an bɛ kisi bagansogow ma minnu bɛna bana k'a don jamana kɔnɔ finitigi ninnu kɔni y'a jira ni Ala sɔnna a ma bagan dumuni kɔni tɛ don yan min bɛ se ka kɛ bana ye k'a lase an ma o kɔni k'o bɛ ban k'an k'o fɔ an da la yɔrɔ bɛɛ k'o setigiya ko b'o d'an ma Konatɛ a ka sɛbɛn de ye nin yakuma b'a la ka bɔ nouvelle horizon garisɛgɛ ɲini kojugu i bɛ taa bin dɔ garisɛgɛ kɔnɔ kɛlɛnw o tuma min ye ɲini kojugu ye an k'o dabila an ka jɛnatigɛ baara la an ka baara kɛ ni ladiriya tilennenya garanke n'i ye fɛn min sɔrɔ kɔnɔ o b'i nafa ni ka tila ka maa wɛrɛ nafa ka jamana nafa natabaya kojugu garanke kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ an bɛ taa jibi fan fɛ kunnafoni tɔ an tun taara jisuma min kan ka sumaya dɔɔni sisan an labɛn de don tuguni Garanke jona ne bɛ tigɛ don l'indépendant sɛbɛnnikɛla ye ST ye garanke a ko an ka taa min ye tribunal militaire la sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ affaire 8 garanke maa 10 ale ni maa 7 olu kun jɔlen bɛ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko garanke nin ko in a sigira sen kan min ye kalo tile 18 o kun ye kunna sini tarata ye sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ civil ale ni militaire ye garanke jalaki taara ka bin maa caman kan min ye affaire caman na suyani ko b'a la garanke min ye sariya batoli ko b'a la garanke min ye kankɔrɔbɔli ko b'a la i b'a ye k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen cɛ ni k'u kɛ kasokɔnɔden ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye kiiritigɛyɔrɔ ɲɛma i b'a ye k'a fɔ wele bilal'u ma garanke minnu ye sɔrɔsiw ye olu ta baaraw bɛ kɛ ni sɔrɔsiya ye sɛbɛnnikɛla ko n'o ye justice militaire ye a ko wele bilal'u ma kelen kelen garanke wa minnu fana ni sɔrɔsi dɔw fana da bɛ janfa la i b'a ye k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen welela ni k'u lamɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in a ma tulu tigɛ i b'a ye k'a fɔ kiiriko kuma bɛ fɛn o fɛn na garanke o tɛ ko nɔgɔmani ye a ko maa mun ye nin ko in yɛrɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ o de ye magistrat Asama Dolo ye ale kɛrɛfɛ garanke min y'a militaire sariyatigiw ye olu kun kɛmɛ k'a lakori sɛbɛnnikɛla ko min ye substitut ni adjoint tɔw ye i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ nana dayɛlɛ garanke kɛnɛ in tɛ dɔwɛrɛ o de ye jalakiko kuma ye min ta ye sonyɛniko ye ɲininkaliw taara k'o sɛgɛrɛ min ta ye sariya batoliw ye ɲininkali taara k'olu sɛgɛrɛ
tɛmɛnila ko a ko n'i ye nin ko in bɛɛ lajɛlen lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa o maa jɔra kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ grand que k'a bɛɛ lajɛlen tun bɛ kaso kɔnɔna la o tuma min y'u ka jugement o tun latigɛ don tɛmɛnila ko u lamɛnnen tiɲɛ ni nkalon k'o woloma ka bɔ ɲɔgɔn na jɔn jo b'a ta la jɔn jo t'a ta la jalaki kan ka bin min kan ale bi min kan ka taa segin kaso la i b'a ye k'a fɔ baara kɛra n'o dangɛnɛw ye grand que fo ka taa bila kiiritigɛ o waati la tɛmɛnila ko a ko nin ko in kɔni a kɛra professionnalisme kɔnɔ sabu maa min taara ka bila ye n'o ye magistrat Asama Dolo ye grand que k'a b'a ka baara dɔn a n'a ka ɲininkaliw dɔn grand que maa minnu b'a kɛrɛfɛ minnu sugandira ka bila dɛmɛni la grand que k'u bɛɛ lajɛlen b'u ka baara dɔn o tuma ko n'u ye jaabi mun di nin ko in kan k'o ye jaabi lakika ye kunnafoni filanan ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ ST ale ka sɛbɛnni don Boy Jabate namu Kalum Info mun bɛ yen Kalum Info Sikaso ko fɛ yen ko nafɛn kɛnɛ k'a ti ka ye ɲɛ la tuguni dɔ wɛrɛ tɛ koyi ko kannabaliya ko sen b'a la ko de kama an ka nafɛn kɛnɛ o k'o tɛ ka ye kɛnɛdugu i bɛna ye tiɲɛ yɛrɛ la ko tamati segi aubergine foronto ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a tɛ ka ye Sikaso sugu a kɔnɔna la an bɛ yɔrɔ min na komi sisan kɛrɛnkɛrɛnna sugu min n'u ko a ma ko Mamasoni ko a sɔngɔ fana k'o de bɛ ka yɛlɛ dugu jɛko 10 ne ko n ko parti sagana o la ko a tɛ ka ye yɛrɛ ni dɔ farala sɔngɔ kan ko y'a gɛlɛya ye dɛ taji ko don ani kannabaliya u bɛ k'a da o kun kosɛbɛ ko kɛra sababu ye ya kuma bɛ a la ko guwakɛlaw k'u bɛ misi ni jɔrɔ la dɛ ko sugu kɔnɔfɛnw o kɛnɛ k'o yebaliya tiɲɛ la k'a jɔrɔ a kɛmɛ jɔrɔ u la dɛ gɛlɛyara dɔ wɛrɛ tɛ ko kannabaliya ko o sen b'a la k'o de ɲɔ ɲalen don a ko la kosɛbɛ sabu fɛn kɛnɛ ninnu bɛ bɔ yɔrɔ min na ko binkani de bɛ taa kɛ o yɔrɔ la sanga ani waati k'i bɛna ka na ye k'a bɛ waati jan bɔ dugu caman bɛ yen ala la n'u ka sɛnɛkɛfɛn ninnu bɛ bɔ yen nakɔkɔnɔfɛn ninnu ko o yen nɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko binkani ko a bɛ ka ta ka da olu kan yɔrɔ bɛ yen u k'a ma ko tabakɔrɔ ani ayiwa dukurani yenkaw ko ani dugu wɛrɛw tiɲɛ yɛrɛ la ko de kɛra yɔrɔ min ni binkanikɛlaw taara ka taa bin u ka marifatigiw ya kuma bɛ a la ka wuli ka jɔ kita k'u sɛgɛrɛ ya kuma bɛ a la k'o kɛra sababu ye sɛnɛkɛla caman bɛ o y'a ka sɛnɛkɛyɔrɔ k'o bila caman kɔni bɛ olu ka sɛnɛkɛminɛnw olu kɛra tiɲɛfɛn ye o la sa i bɛna ka na ye k'o de kɛ mɛ ka gɛlɛya k'o ta ka ɲɛsin sugu mɔgɔw ma n'o tɛ ka sugu kɔnɔfɛn kɛnɛ ninnu n'o ye nafɛn kɛnɛw ye ni ɲɛ tɛ k'a ye Sikaso sugu kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na komi sisan jagokɛla dɔ ka kuma ye ne jagokɛla musoman k'a bɛ Mamasoni o kɔni y'a jira tiɲɛ yɛrɛ la ko degun filɛ u kan nin ye tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔ wɛrɛ tɛ koyi ala la ko binkani min bɛ ka ta ka da u ka sɛnɛkɛyɔrɔw la k'o de kɛ mɛ ka nin ko bɛɛ lajɛlen ɲɔ ɲa olu bolo yafumɛ bɛ a la ko dugu bɛ dugu la k'u bɛ taa bi olu de kan sanga ani waati k'olu dun ka sɛnɛkɛfɛnw bɛ bɔ o dugu de la ko n'i y'a ko lajɛ ko degun dan de don yafumɛ bɛ a la ko dugu caman bɛ yen olu ka sɛnɛkɛyɔrɔ kɔni o tiɲɛna caman bɛ yen k'olu kɔ don sɛnɛkɛyɔrɔ la k'o dun de kɛra sababu ye dugu jɛko ta k'olu ka sɛnɛkɛfɛn kɛnɛkɛnɛw k'u ɲɛ ti da ka yafumɛ bɛ a la o y'olu an bɛ yɔrɔ min na komi sisan ko n'i y'a ko ta k'a lajɛ o ko a sugu kɔnɔfɛnw ko o da de bɛ yɛlɛ sanga ani waati ko feerefɛn dɔ tun b'u bara ye ne o ye aubergine ye o tun ye tantan ye ko dalen bɛ yɛlɛma ko wa kɛ 20-20 ye wa ko a den 4 k'u bɛ k'o di 200 de la an bɛ yɔrɔ min na komi sisan parti sakana tamati ayiwa k'o fana sɔngɔ k'o yɛlɛnnen k'o yɛrɛ fana tɛ ye kosɛbɛ ni muso in ko ni 400 tun b'i bolo fɔlɔ k'i tun bɛ sanni kɛ ko fo k'i wɔsi i ni kasabi tɔ k'a bɛ segin nka an bɛ yɔrɔ min na ko sisan ko sugu gɛlɛyalen don sugu kɔnɔfɛn kɛnɛkɛnɛw k'o tɛ k'a ye ko sisan k'olu b'u kunkolo di bila ka taa yɔrɔ jumɛn ko farikolo tɔ ka taa fan jumɛn fɛ MD ale ka kuma ye nin ye ya kuma b'a la Boy Jabate tiɲɛ yɛrɛ la k'a koɲa k'a gɛlɛyalen don sugu kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na komi sisan sɛbɛn an y'a bɔ Kalum Info kɔnɔ kun ma di ko a ka sɛbɛn don garanke o tuma bonya in an b'a jira lakanabaaw la ni ala ni kira sɔnna ma bonya u b'a minɛ n'u tigɛ fila ye garanke nin ko in a bɛ nɔgɔya sabu n'i ye sɛnugu jɔlen kala de b'a kɔnɔ dɛ garanke ka kuma
k'a kan sana yɛlɛ a ye daraka giriman de dun o tuma tilelafana giriman b'a kɔ ye o tuma sigilen hakili bɛɛ lajɛlen b'o la sabu Garange ka sogoko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o tɛ tulonkɛ ko ye Garange baara min tun b'an bolo kɔrɔ nin bɛ dan sigi o la ni dan dun sigira la an bɛ waleɲuman dɔn fɔli ta k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma o tuma n'i y'a mɛn ko radio a lamɛn Garange foroba foli kɔfɛ ale de bolo bɛ nɛgɛ la Jibi bɛna jɔyɔrɔ la bila sisan min ɲaamɛ de ye o tuma ale bɛ bɔ radio Jigafo officiel ni YouTube la ni ka taa sigiyɔrɔ minɛ fo nɛgɛ kaɲɛ 19 radio baaraw ye yɛlɛma yɛlɛma o ye Ngɔmi Mɔnja Takula Bano o kɛrɛkɛlen sisira e ni ne o ye alamisa o alamisa an bɛ bɛn ni kɛnɛ salenba ye kan nka min tɔgɔkun kunnafoni laban o ye sini juma ye fɛn min b'a sɔrɔ sini an b'o da bɛɛ lajɛlen a kɛ to b'o kan sɔli Ala ma